ko maa bɛ baro caman na ko ɲɛnafin b'i la k'i b'i to waati dɔ la ka waati dɔ ɲɛnafin minɛ ko ala ye su ani tile kɛ an minnu garisigɛ ye k'an ka jabaru masa ale waleɲuman dɔn kiba bi sɔgɔmada in na an bɛ lamɔ kan ne ye a ye nin waati laban in na n taara maa dɔw fɛ yen n yɛrɛ b'a ko camancɛ la kiba sabula anw yɛrɛ ye personne âgée nin waati in na an bɛ social de la kosɛbɛ ka kow ba maaw ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka maaw labɛn u ka furu n'u ka kow kɔnɔna na kiba n y'a f'i ye n ko n'aw tɛ kelen tuguni anw ye nazew ye sisan kiba ekɔli bilara denw segira u baw ma denw segira u faw ma denw segira duw kɔnɔna na kiba senkan de bɛ du caman kɔnɔ nka maa tɛ yen anw ka mara taara k'an bolo dan pewu dutigi i ka bonya i ka du kɔnɔ kiba nin waati in na an kana maloya kuma fɔli la koyi ni fɛn t'i kun i denw t'i jate i muso t'i jate maa maa b'i fɛ o si t'i jate wa i ka kuma t'i jate i ka so da de b'a la maaw b'a kɛ cogo min ka di u yɛrɛ ye anw ka jamana fɔlɔlama i tun b'a ye an bɛɛ tun bɛ duba kelen kɔnɔ mɔkɛ bɛ yen mamuso bɛ yen tɛnɛmusow bɛ yen bɛnkɛw bɛ yen dɔgɔninw bɛ yen kalimɛw bɛ yen an bɛɛ lajɛlen bolo bɛ don minɛn kelen kɔnɔ an bɛɛ lajɛlen bɛ baara kelen kɛ dugu maa jɛ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn i kan ka se ka min kɛ tiɲɛ don diɲɛ yɛlɛmana kuma ca an ka dugubaw bi keba maa bɛɛ lajɛlen kɛlen don ka sɔnni ta i ni muso a ka nɔgɔn cogo min bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ o cogoya la hali bi sinamusomaw a dɔw tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ni dɔ bɛ fajigi la i bɛ taa sɔrɔ dɔ in bɛ fo sangaribugu fo marisɛyi ni dɔ bɛ senu i b'a sɔrɔ tɔkelen dɔ in bɛ fo samankɔ maninkala sira la kɛba n'i ma farati yɛrɛ dɔ bɛ bila bamakɔ ka taa dɔ bila kulukoro nin bɛɛ lajɛlen kɛkun ye mun ye anw de dɛsɛlen don k'an jɔ an jɔyɔrɔ la an ka duw kɔnɔ mun b'an ka duw kɔnɔ bi n'o bɛ k'an sɛgɛn kosɛbɛ fɛn belebeleba fila kɛba telefɔni pɔrtabulu o bɛ ka n'an ka duw so ci i bɛ don du dɔw kɔnɔ fo ka bɔ i b'a fɔ i ni ɲankuma bɛɛ lajɛlen kun birilen don a ka telefɔni kan fa ta b'a bolo ba ta b'a bolo denw ta b'u bolo dɔgɔninw ta b'u bolo bɛɛ lajɛlen sigilen don salon kelen kɔnɔ nka maa si kungo tɛ maa kungo ye i bɛ don ka na an ka du ta ka taa n'a ye pewu maa si tɛ se ka kuma maa fɛ kiba n'i taara an ka gɛrɛnw na maa min tɛ yen gɛrɛnnadenw b'o tigi de ka kuma fɔ nka anw minnu yɛrɛ sigilen don ko gɛrɛn tɛ wuli marasi tɛ bɔ lido tɛ jouer damu tɛ ta foyi tɛ kɛ an tɛ ɲɔgɔn ɲininka ɲɔgɔn kibaruya la ni min sɛgɛnna a ka telefɔni kunna o bɛ wuli ka taa a ka so tɔw kun birilen bɛ to yen n'ala ma farati kamiyɔnba bɛna yɛlɛ u sigilen kan k'a sɔrɔ u ma bɔ a kalama sanji b'u gosi u sigilen k'u kun birilen to telefɔni kunna wa an ka du nin de bɛ yen bi ekɔlibila in na kɛba n taara maa damadɔw fɛ yen n y'a la kɔlɔsi n'i ye se kɛ denba dɔw ye bi u bɛ denbilayɔrɔ ɲini sabula denmisɛnninw olu dɛsɛlen don k'u mara mara dun fɔlɔlama tun ye mun ye kɛba i kun t'i ba dɔn i t'i fa dɔn i bɛ du kɔnɔ i bɛ min bolo o de y'i ba ye o de y'i fa ye den tun ye bɛɛ lajɛlen ta ye nka bi a tɛ ku i la i ka se maa den ma dɛ hali i yɛrɛ den n'i ma farati ni se t'i ye u b'i dan yiri la ne tɛ tilen k'a fɔ e na kɛba n ko foyi tɛ fantan ni malo kɔ kungo nabaliya kɔ wa o kungo o de bɛ bɛɛ da la bi n'i y'an ka bɛɛdaw ta n'i y'an ka kinw ta n'i y'an ka sokɔnɔnaw ta an kɛlen don dutigi ye nka min ye du an t'a dɔn a sigikun ye min ye an kɛlen don gatigi ye an t'a dɔn gako ye mun ye an bɛ furu la an tɛ furu kɔrɔ dɔn an tɛ furu danbe dɔn an tɛ furu tabiya dɔn an tɛ furu ɲini k'a dɔn min yɛrɛ don a kan ka kɛ mun kama denmisɛnninw tɛ ka lamɔ maakɔrɔbaw tɛ ka lamɔ ko dɔw bɛ ka dɔgɔya an ka tabiyaw t'an bolo an girinna minnu nɔfɛ ko olu ye tubabu ye an tɛ ka se ka kɛ olu fana ye tuguni ko anw ka siniɲɛsigi jɔrɔ bɛ an na su ni tile i b'a mɛn an ka ɲɛmaaw da kɛba ko malikura fɛɛrɛ ɲuman ye min ye o ye ka mara sigi so n'a fɔra ka mara sigi so an ka mɛn du kɔnɔnaw ma an ka mɛn ga kɔnɔnaw ma an ka mɛn so kɔnɔnaw ma an ka mɛn denmisɛnninw ma an bɛ se ka mun kɛ yaasa an ka siniɲɛsigi ka ɲɛ tubabukan kalanba in tɛ dɛ ka fara ɲɔgɔn kan ko seminɛri tile 2 o ko tɛ a tile 100 o ko tɛ kɛba
mara yɛrɛ de kana so yaasa siniɲɛsigi ka se ka k'an ka jamana kɔnɔna na fɔlɔ n'i bɛ dubaw kɔnɔ keba i b'a jateminɛ Gima national a ye ɲɔgɔnna dɔ bɔ ko Kanutɛ ka visa ko kamalennin dɔ b'a la ko Fakuru u bɛ na n'a ye ka bɔ Faransi aéroport direct u bɛ taa bila u ka dugu la keba a nalen k'a to dugu in kɔnɔna ye n'a ni mɔgɔ min bɛnna a b'o ɲɔni n'a ye fɛn fɛn ye a b'o tan a bɛ kolon tan k'a sen mugu fɛn o fɛn bɛ yen ni mɔgɔ bɛ jɔ a t'o kɛ kɔfɛ de a yɛrɛ nan'a ye taafan tɛ yen boliyɔrɔ tɛ yen bɔcogo t'a la a ɲɛ bɛ bɛɛ n'i fa la a ɲɛ bɛ bɛɛ n'i bɛnkɛ la a ɲɛ bɛ denmisɛnnin tɔw cogo la a y'i sigi k'i miiri ko ja ale bɔra Faransi min na ka na Mali la yan keba ja maaya kɛcogo wɛrɛ bɛ yen koyi a y'i bɛrɛ bɛn maaw ma bana sugu bɛɛ y'a minɛ tubabu fura ma tan ordonnance ma san yiri lili yiri ŋɔmɔ yiri fara yiri dan yiri ladɔn o de kɛra k'a furakɛ k'a kɛnɛya a yɛrɛ ye mɔgɔ tɔw ye u n'u faw bɛ cogo min baw ni denw bɛ cogo min tin min donnen don mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ kungolata bɛ bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ cogo min jita bɛ kɛ cogo min a y'i bɛrɛ bɛn mɔgɔw ma keba ka n'a dɔn k'a fɔ ko ja ale tun bɛ min na o tɛ maanifinya ye mɔndarɔn o tɛ on s'en coule les bails o tɛ tiɲɛ wɛrɛ de bɛ yen e kan ka lamɔ min na i kan k'o dɔn o de y'an ka tabiya ye o de y'an ka adamadenya ye an ka kalansow kɔnɔna na an ka kalan ni lamɔ la taa ɲɔgɔn fɛ kabini denmisɛnninw cini an bɛ ka fɛn minnu fɔ bi an k'a lajɛ an ka yɛlɛma don an ka ko la denmisɛnninw bɛ taa kalan janba minnu kɛ fu an ka maanifinya kalan k'u kunna an ka baara kalan k'u kunna fɛn minnu bɛ se ka kɛ siniɲɛsigi ye an k'o kalan k'u kunna an ye dɔ kɛ tubabukanba fɔ ye n'a ko ye an ye dɔ kɛ ɲɔgɔn nɛgɛ na an ye dɔ kɛ séminaire la an ye dɔ kɛ atelier la an ye dɔ kɛ ɲɔgɔn ye la an ye dɔ kɛ citoyenneté kumaw ni fɛnw fɔli la keba an k'an ɲɛsin an yɛrɛ ma sisan an ka bɔ namara ni dumuni ni yuruguyurugu ni wari bɔcogo ɲuman na ka fɛɛrɛw sigi sen kan min bɛ se k'an ka jamana siniɲɛsigi taa ɲɛ i bɛ don du dɔw kɔnɔ bi i bɛ ɲininkali kɛ fa tɛ faya jɔyɔrɔ la ba tɛ baya jɔyɔrɔ la i tɛ bɛnkɛ i tɛ tɛnɛmuso i tɛ mamuso o si tɛ problème ye nka mun de bɛ se ka kɛ o du kɔnɔ yaasa denmisɛnninw ka se ka mara su mana ko bɛɛ ka sɔ tasanin b'i bolo bɛɛ ka juga tasanin b'i bolo bɛɛ ka makɔrɔni san tasanin b'i bolo bɛɛ bɛ bɔ dumuni tɛ tobi du kɔnɔ min bɛ tobi maa si mago tɛ a la a bɛ tiɲɛ don o don o bɛɛ k'an ka jate minɛ an k'an hakili to fɛn kelen na bi o ye an ka denmisɛnninw ye musow a y'a hakili to aw yɛrɛ la musow a ye kɛ basin camantigiw ye musow a ye hinɛ musow a ye sabali musow a ye muɲu musow a y'aw jɔ aw jɔyɔrɔ la maa si kana aw nɛgɛ n'a ka tubabukan ye n'a ka musokɔrɔba don ye k'aw ni cɛw ye kelen ye ala yɛrɛ ye dali kɛ cogo min a ye t'o kɔ nka o kɔrɔ tɛ ko muso t'a ɲini k'a t'a cɛsiri k'a tɛ baara kɛ keba an m'o fɔ dɛ nka an ko maa kana maa nɛgɛ an ba n'o ye tanti sira jɔp ye a ko ale sɔnna nin bɛɛ ma ale yɛrɛ kalanna nka muso kana bila u kunna don kelen da kelen k'u bɛ se ka cɛw sanga keba ɲɔgɔn nɛgɛ don ne bɛ musoba caman dɔn keba madame Sikayatu so baarakɛla t'ale cɛ ka tobili kɛ dɛ ayi ale yɛrɛ de b'a cɛ ka tobili kɛ depuis n y'a dɔn don min fo bi baarakɛla t'ale cɛ ka tobili yɔrɔ kɔni ni musoya jɔyɔrɔ don keba a kɛra minisiri ye ka kɛ CMDT ye ka kɛ Bamakɔ gouverneur ye ka politiki ɲɛmaya kɛ ka kɛ ADEMA secrétaire général ye yɔrɔ jɔyɔrɔ tɛ tɛmɛ o kan dɛ nka mun na ka sabali mun na sabula a lamɔna filaw ka taabolo min na tabiya min b'o kɔnɔ bonya min b'o kɔnɔ maanifin maracogo min b'o kɔnɔ o tɛ bɛn cogoya si la ale k'a fɔ ko a bɛ taa sira wɛrɛ ta keba an ye nin de ɲini musokɔrɔba don in tɛ koyi tubabukanba fɔ in tɛ an k'an yɛrɛ ɲini fɔlɔ an k'an faso ɲini fɔlɔ an k'an ka duw dilan an k'an ka maraw kɛ keba n'i y'anw ka siya o siya ta i ye miyanka ta o i ye bɔbɔ ta o i ye fila ta o i ye bamanan ta o namara t'a si danbe yuruguyurugu t'a si danbe mara tun bɛ bɛɛ bolo fɛn bɛɛ lajɛlen sigicogo keba ne yɛrɛ ye min kɛ filaw bolo kuɲakari n ba ka dugu la o de la ne yɛrɛ y'a dɔn mun na fila yɛrɛ tɛ sɔn ka saga bagan sogo man ni fila ye kun min na ne y'a dɔn o de senfɛ tin dɔ bɛ yen n'a donna ni bagan cɛ i tɛ se k'a dun u kɔni b'a nɔnɔ min nka lamɔ dɔ de don
an ka hakili to an ka kɔrɔlenw na an kana ɲinɛ an yɛrɛ kɔ an ka kalan taabolo bɛn an ka magoɲɛw ma bi kalan janba in n'i mɛnna a la i bɛ kɔrɔ k'a sɔrɔ i magoɲɛ waati tɛmɛn'i kan dɛ baara mun bɛ yen n'o b'an ka jamana kɔnɔ an ka kalan bɛn o ma yaasa an ka siniɲɛsigi a bɛ se ka ɲɛ cogo min kiba sɔgɔmada in na nin tun y'an ka kado ye kado in an bɛɛ t'a dɔn han bɛɛ jɛ kado de ye bi ta in ye nin man di e ye o n'i y'a da e ma sa an bɛ su tɔ bɛɛ kɛ nin na yan an sigilen e ka to ka ninnu kɔni damandaw lamɛn ne dun y'a f'i ye anw ye personnalisew de ye sisan an bɛ t'i fa fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na